Monde kununko, min ye Argentine ye, ale tun bɛna na to dawuli ji la koyi. Egypte ye 2-0 de k'a la fo ka taa se sanga 79 ma. Nka min ye Argentine ye, a y'a jira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali b'a bolo wulikajɔ ni cɛsiri kɔnɔna na. U ka cɛden dɔ bɛ yen, o nana ka na min ye celu, o nana ka na celu ale ji bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa, ko a bɛ kan ka maa hakili jigin wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ bi ni Egypte tun y'o kɛ. Egypte kun ye 2-0 de kɛ u la koyi. Sanga 78nan na, min ye Egyptekaw ka Yasser Ibrahim ye, ale ye celu dasi. O kɔfɛ sa, a nana ye k'a fɔ ko min ye Mostafa Ziko, ale nana dɔ fara min ye Egypte ta kan. Lionel Messi n'a ka cɛdenw fala ye ko yɛrɛ senfɛ, ale yɛrɛ ye penalty jɛ. O ɔhɔ, balontan tun bɛ 1-0 la tuma min ko Messi yɛrɛ ye penalty jɛ. Nka min ye u ka cɛden dɔ ye, Christian Romero, ale nana celu jibɔ sanga 78nan na. Min ye Lionel Messi ye, sanga 82nan na fala ye, ale nana kɛ 2-2 ye. Waati min na maaw hakili b'a la sa k'an kan ka taa kɔnɔrɔ na, n'o o ye prolongation ye, Enzo Fernandez, ale nana ka na min ye sabanan o k'a la. Balontan in kuma cayara, a mankanw cayara kosɛbɛ. Walasa an bɛ se k'a fɔ kɔni, min ye Egypte ye, ale fana ka kɛlɛ danna so nin yɔrɔ in na, n'o o ye 16e de finale ye. O kɔfɛ, sufɛ, anw minnu sera an ɲɛna, Colombie ni Suisse, o ntolatan kɛra ntolatan jijalenba. Min ye Colombienw ye fala ye, n'u ni maa min bɛ jouer, u ka poteau labɛn han. U tun bɛ ninnu ka poteau bɔ kununko, nka a banna 0-0 la. Penalty tan na sa, Suissekaw olu sen jara, olu ye naani don. Min ye Colombie ye, ale ye saba don. Ntolatan in kɛra Vancouverkaw fɛ yen. O la sa, n'i ye balontan in bɛɛ lajɛlen jateminɛ, maa la kolakɔlɔsila minnu bɛ kɛnɛ kan yen, u ko ko min ye ntolatan in ye, k'a kɛra ntolatan jijalenba ye. Ntolatan min bɛ yen sa, n'o tɔ tora 8 ye, ni o baaraw kɛra k'a fɔ ntolatan 8 min bɔra ka kɛ sisan, n'o baaraw daminɛna juillet kalo tile 4 ka na ban tile 7 la kununko, celu 21 o de dasira o ko senfɛ. Min ye carton nɛrɛ ye, nɛrɛ 25 dira, rouge kelen o dira. O yɛrɛ kɛra Argentine ale ni Angleterre ale ni Mexique ka ntolatan de senfɛ. Anglais dɔ de y'o ta sanga 54nan na. Min ye carton rouge min dira kununko ntolatan na, o dira dege karamɔgɔ olu de ma. N'i ye ko in bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ fala ye, i b'a ye k'a fɔ nin waati na, Lionel Messi, ale ka celu ka taa ni bɛɛ lajɛlen ta, ale ye 8 don. Maa min bɛ d'ale kan, o ye Mbappé. Nka Mbappé ka celu ye 7 ye, nka ale sera ka celu dɔ ballon dɔ di maa ma siɲɛ fila, n'o ye passe décisive ye, o bɛ fara ale ta kan. Maa min bɛ don ka sa, o ye Erling Haaland ye, ale fana ye celu dasi siɲɛ 7. An tɔw bɛ duuru ani naani na u nɔfɛ ka na hali bi. Nka an dɔw taara so han, ɔhɔ, an dɔw taara so. Maa min yɛrɛ b'a la, est ce que kan kan Harry Kane de tɛ? Ɔhɔ, o la sa, farikolo ɲɛnajɛ halisa, ntolatan quart de finale, équipe 8 min tora la fala ye, u bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ k'a daminɛ sini na. Faransi ani Maroc, olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, o bɛ kɛ lazara waati Bostonkaw olu fɛ yen. Jumadon, min ye Espagne Belgique ye, pati saganadi la ye. He, aa, ni fala nin man ka fɔ maa kɔ han. Ale bɛ kɛ Los Angeles kaw fɛ yen. Sibiri, Norvège ni Angleterre, o bɛ kɛ min ye Miami kaw fɛ yen. Ntolatan yɛrɛ tɔ bɛɛ bɛ ka kɛ États-Unis sa. O min ye dimanche don kalo tile 12, Argentine ni Suisse. Nka o kɔni, o ye siɲɛna kɔnɔw ka ntolatan ye dɛ. Nɛgɛ kanɲɛ 3, ale bɛ kɛ o de la. Nin ye a yira sa k'a fɔ ni maa minnu bɛ yen, n'olu ye se sɔrɔ k'a fɔ Faransi ale ni Maroc o seba, o ni Belgique ni Espagne seba de bɛ bɛn fala ye demi-finale la. Ɔ, min ye Norvège Angleterre, o ni Suisse Argentine, olu seba fana bɛ bɛn demi-finale la. Ko in yɛrɛ tɔ bɛ ka ban sa o, parce que n'o bɔra yen sa, e ko match de classement ye kalo tile 18 ye, finale ale yɛrɛ ye kalo tile 19 ye, kari kari tɛ yan, kari nata kunɲɔgɔn. Ɔ, nin ye jaabiw ye ani fɛn minnu kɛra Coupe du monde ale kɛnɛ kan, bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali k'a la cogo min na. K'a daminɛ équipe 48 na, a tɔ tora 8 ye. Wa ni nin fana banna, a tɔ bɛ to naani min ye, ko tɔ bɛɛ bɛ kɛ olu de ɲɛna, tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ taa so. Sɔgɔmada in na, nin bɛ dan sigi an ka kunnafoni na, kunnafoni min dira aw ma Ana Jara fɛ, Falaye Keyita ani ne yɛrɛ. A k'an bɛn waati wɛrɛ. Ala ka tile hɛrɛ cɛ, Ala ka sababu ɲuman k'an ye. Si ni kɛnɛya labanko ɲuman, Ala k'a d'an ma. Ala ka min an ka jamana kolo suma, Ala k'an ka jamana basigi. A k'an bɛn. N'i bɛ wari ci, i bɛ wari ci nɔgɔya la. N'i bɛ wari ta, i bɛ wari Sama Mɔnɛ, bi maliyɛnw jɔrɔnako n'u haminako dɔn.